الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أنزل القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في الآخرة والأولى، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله النبي المصطفى. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فبها تتحقق السعادة الكبرى. أيها المسلمون، سعادتنا وعزنا وصلاحنا ونجاتنا باتباع القرآن العظيم، فهو الهادي لكل طريق قويم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم، ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا، وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. وإن آية في كتاب ربنا عز وجل عظيمة المعاني، جمعت مكارم الأخلاق ومحاسن الأعمال، تستوجب منا الوقوف عندها والاتعاظ بتوجيهاتها والعمل بمدلولاتها، لتكون لنا نبراسا حياتيا ومنهجا سلوكيا، لنسير في إرادتنا وتوجهاتنا وتحركاتنا وتصرفاتنا وفق أحكامها، لنحقق بذلك أمنياتنا ومطالبنا في الدنيا والآخرة. إنها قول الله تبارك وتعالى: إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. الحمد لله تنبع عليه بعلى فكاتم كاولي مندو كعلى بركة. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله. أنت كما أثنيت على نفسك جل وجهك وعز جاهك، تفعل ما تشاء بقدرتك وتحكم ما تريد بعزتك. يا نعم المولى ونعم النصير. الحمد لله بجميع محامد الله، ما علمنا منها وما لم نعلم، على جميع نعم الله ما علمنا منها وما لم نعلم. سنبع عليه ألمي قرآن الجين هدى للناس كان داي مغول، وبينات من الهدى والفرقان كان دا منو دبلك موتة شوالك موتة أولا ولامبي أفرنفاسيامبي أجيالي والفرقان كقرآنك جيني كلو فرباي كبنيونا ألم يوكيام بالشريعة وعلك كلبانتيك فرنند على اللاهرة فرنند على الجينا مامون بفرنند على كوكولو ينغلو نتيجة ينغلو منا بركة كبو وقوك الشريعة على كركة تشيديها صلى الله عليه وآله وسلم تكشن ما تشامين على فاكو جيدي على كركة صلى الله عليه وآله وسلم. أنا صمو أنا جنون
فكتاسي جروسرا دوما فكتاسي القيامة سنسل وكو وصيا قرين وبلا يوم كان يوم كل جين أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله كفوني ري كفو أوي أيتو أنجي كسا على وعلى يسرائيل kuna njab bile bile no e je kuna njay je here alafiya adskuna sharaha alqiyama yurshuru min bab shuru ala yasra yadina ala kanfara diyuka ko ka islamu haklici no yambe koy anga don سعادتنا أن كننجا وعزنا أن بنيا وصلاحنا أن يسرى أمن ينمي ونجاتنا أمن كشي نمي في الدنيا والآخرة جينا أن الآخرة فلا تدع لاتباع القرآن كتبوا قرآن النفي كتبوا قرآن النفي هو المنهج الرباني الذي الله تعالى لكسري أي منه أنغرو على هذا مدون بلا أمو بانزان بلا أي تشيدون شراء أي كتاب دودي أما أباك مو بلا سراني مي كتاب من درا أو كرامة صلى الله عليه وسلم دوي محمد ويقرأ عليه وفسايا كتما بك ودفع بابي بقرة بابي الله تعالى يا فلشلي الليلتا إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون وقرآن ده يقفي يهدي لكل طريق مستقيم قرآن ده بما بلاسترات ليني بكا كوكو جيه كنويا نيتقرأ قرآن النفع على قرآن بمين فيالا ito yonzoro dine wara kono ito yonzoro hakilla wara ala yare qur'anin majamuno de wa inna hadha alquran kikado ni qur'ana min filmi yahdi abkanda dike lillati katafima hiya aqwam min kilime katiba beka min qurata mabbe min gain katiba beka aqwam قوي ويتلني الأقوى على تلني تسرو لتلني تسرو لفسمانتي تسرو لقرة ليكو قرآن دي بما كان كتاؤما ويبشر المؤمنين قرآن بمؤمنون يغاري مؤمن جمعون الذين يعملون الصالحات مؤمن منهم ببارا مونجي مؤمن منهم مؤمن يا مدى مؤمن يا تغوغ وزاما mumini munun be bara monge ko qur'ane bulu ni soja ka fo ko sarababulu nye lahara ko sarababla be kulu kono lahara wa anna alladhina la yu'minuna bil akhirah o qur'ane kilin ko ba fo mamunun dande lahara la mamunun be maddi man ya lahara la mamunun madala ko lahara bisi ala ko أعتدنا لهم عذابا أليما قام بك نعمتا لبع أولوني نعمتا من دمي كبو القرآن آية القرآن من نام مجمونا نيسا كسندية دي مؤمن على يسان جوما هدى للمتقين القرآن آية دوباكنا آية دوبا القرآن كنا آية أقرأ كبو وأنا بكبوني نتكلم نقول لكم بابتبا القرآن آية ذكرك هذه سؤالنا كسورة دوف سماجية دوف سورة دولة ممين في القرآن يرتولا وإيه على كسنة أكقول بنتولا أوا o آية أي قربوا فرجونغا آية ديدو جمعت
مكارم الأخلاق ومحاسن الأعمال ko ay juguma be fara nyonga aya killing ay juguma be fara nyonga ani bara nyuma be juguma be ani bara nyuma be baro bara cheka ni hakli sombe ama fa ba adamani an nafa jina ni lahara fa be fara nyonga mana ko ayen ko abi joli ni envers aya mbi joli ni envers angura ne kalando amana sama anga hakili jagabo kuma kamun ba kono anga tashila wuni akuma kauna anga kuma kan anga tadabburu kala afala yatadabbaruna alquran mana ani ayen anga waju na kono kuma ayen bi siramun jira ana anga barake nuri wala sa aye ngake anga nyina me tabului aye ngake ayre jugui ka kanta diye mongoso anga nyina me layinu anya shinfon anga lama lamau anga yelama yelamau o beka te ka sanga qur'ane kono kiruma ko nyaaye man leme ola no kera mo mbike otno e jmeyi ambe mingini jena ambo soroni ala sonama ambe mingini la hara no e kishi no e aljina kono doye ambo fana soro insha Allah ta'ala ma aya de jmeyi ta kala kuma be e ni me itadda to aya jmeyi أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون الله أكبر الله أكبر ayat damne kudi inna allaha kikado ala ya'murukum allahu ta'ala bi aw ya'muru ala bachi ala babla ala bashu be fotu ni ma do fam ko do fam ala ba ya'muru bil adli nitliniyai بالعدل نلا دريي بالعدل نيكا كوكي وتشغلاي بكره كنا دريا النبي مولا بده الله اكبر ما قرأت ما قرأت ميون كيدجي wafa ko jiko crise be yoro dawla wafa ko nafolo ko crise be wafa ko be fon fo fait trop ka chambre min crise fo adore mondialisera afo ko crise be jembela ngania be faranyonga a crise be amma clé de ya be wulu la drian nanya ni ladriyan na yana adama doni yonce dro wa adama ne abanaw wa kele kungo fon dashi ladriya ko ta kungo kono kungo tay ni min bise minay kungo tay ni mizra ka minga magoyi baraji ko tu fe jurumu ko tu fe dambe ko tu fe ladriya ko tu foi kungo kono fon be kungo kono ni ya ke chiko mina oyoyi adama dun kwa alai sumani kela da jigi ka da adama dun ma sumani kela ye jumeni ala ko kai mizanu min jigi don ba ko jumeni do ladriya klenia o klenia kemina olu ko ta koi jamana baralla wala sa jamana psikal lafiya anga furuba here yini jamai ma duna no hakilla fana
o fana famba beta taral ba politique mo ta insila no ye nyere ben ni ro nyini ka blamuna menda bo atola wal man ben ni ro nyini o mana bisoro kana tien fanga ndafo ni ro mine tien o tien foli jugoro o tien kera tien fugune ate fuitla mini kuma fo kodona ba fam amandi tlola de ni mandan shi tlola ngani ye hakika udi hakika munu yele machugo fuitula insha Allah ojumei ma ni bo ibe tien jala fo o tien jala yin ko sikere ke sowe ka mo convaincu o chama de kera malla le maya be tien jala fo ka mo convaincu ka jama kenyonga tien mbala ka fo jama e ojumei o mo ka jetela ebe kelemina na nyena a here bisulu bema nga a hakika duguma o yejumei a here bise edeba o fanda no fe kela juljuldo no kera famaye ka fanda ndu ka fanda yana majuli willa malla ni fanda ndoy ka kashi ka kuye ka jamake nyonga nga kuma mina ni srangero tugunye ka foko jamabu no fe ni a nyini na ko fembike ni ko bina tutala we mu nyini masala ben yorodila ni jama'ulla anga dana daika ka tu ino fe sila fora akari jama hake min fli no fe jama na deuna o ekodi o fora ma e malla we mu nyini o ko ne mogote foila ay jamana de jo ay ni nke ni sigi dan nuna ay ni ga o resultat do jira la na ya ayo ne ma ide do re tuta dugo do re bu boka fo kuni politique mo benamina ku mo kuyi akmana dan faraj me bodi politique mo tace ni man non do hakki gawde koy nabi yana kunta ala ku kuma ni kutuba kono kuma re ni اسكن يا ادم دون يكوبنا سلم سرلا ولا في امبدي يا ادم دون يكوبنا سلم سرلا بسكي دي ابراهيم عليه السلام ويكردي نبي ما دو اي بسكي دي فولو يني yana ka fon fen fo aka dugo dam ne na ay baski yini aka ski dam gowi katlaka dumini yini ala fe uye ya da made ma baski ama baloka ye aka tla ba bara to be be to kaje bara on ya farafina a jamatiya kembe jama feridi politique mo bola ma gwanza umbola karamo bola jamaka bunya mino dara eka here de bitaka di e masa o jamain jurla atse jama ma de o yede tay o tku de be ladiriya ko kele la jamana kono est ce que on ladiriya ko fam soroba do Quran duru shikara mo godu gila kote masalan qissain adafalita hakilla ba khulasa akba bafi aka jamana kuntigi da yawo ile kafo iye bunya do se jamana ma mi na hakilita akabu hakilima o jumeyi maga almami flawali sababi afora ke de ubedru shukran da erete maga ngai na fora ke de ubedru shukran okma mungaji jamana kuntigi de ya yini ka ye ka yinda ko mungadai oche o choro bai choro ko minga dale wera ka jamana kono e paka qur'ane kala yoro deme ka qur'ane kala yoro chaya jamana kuntigi ko ama ko nyo famu ko yali ite dore fewa ko dama de ale kala ini nan akram wa baw yini ngaro bubu nan wa politique nyemo yini ngaro bubu an leader baw tien fola nganaw nu e fanga soro nu yini ngara ko kuma e ba fe mu ngake wo mu yini rayo di yini nene e yena ko foroba kuma nunu ngone we kenama ko di ma juli keleke ni jamana ka jiku kuma e
jite jamana kono kenete jamana kono baskite jamana kono ngani uyo mogota en charge ka ale rebla positiona ale tsika furake jamana koka o seba e kuma be ka akabul fengo asire ka akaduko asire ka fenda ma ka ale ren faruka kele bana kele totura formalité jumei nina yini yoro di ma ibina kana chemi fone o tene tremble ko nina yini yoro di ma duguma ibina chemi fone kenema o tene tremble we adamadiya tabulo u ka don ko ma awamu busata unnas ulu bi lame moko do be o adamadiya dila chugoy be akili tekele do be hali be kuma fo katla ka contrôle fo bi tigere fiaf la bela u tika kuma wa analyser u ta fam mais fo leaderu ni ma kelaw ka don ko ambeteti wallahi u ka don ko beteti ni hakili fe min du hakili wala bay parce que ni ala kan gisham ni fama do jarasla ne wal ni tara golokolo fangala nu e ne nige ka fo jama bi ko usrana ka fo ko ibsiga jama ke ku kele o yi gerawla ate comme na fo doro amiski ka benganke ibin de fo amin ndima mo go bo ku kale ku shie ka ba ala kanda ma doro men mine kan fo ay hakilima ko dona be ka bekete tekete ku ani e che fo la ngana wele kana sigi ka million ke medama ka million ke mafla dama ya ka che fo ya sa hal ni masika kuma kan yere san ye kuma fanga sanga bwala ni million ke memna ibolo ye ke mafla mna ibolo ntala kana njo kenema mikro la fama afle otro so beta ni beta fama skile bi yela kono abi yela kono ba don ko ika kelete sebe ibli ni baraka buguri de bodda badala ika jamae note itika le kele isebe labli abudo eni echede o ninde masiga anga jama nyemo masiga binge wendi illa man rahim Allah ka fone be liti fe on fena ne kala unité fuye jamana de ka here soroko ne tanyere jonfurula nafa no fe ndeyere ka duno fe ne be mino fe o jamana ka here soro na ma fleka hina jamana hinati amunun be ni dokeri e bitigere fo ni fema ke bi dimi faka don ko do be jamana hinta ya lu be ke autour de toucher ka balu do be ke dogo ci ka balu do be tugo dala be ke balu musoroba do fle bada de la 025 ni ba bulu walma plasif la sababa bulu abinda na de sene abi salati de sene aba balu de la fanga don ko o mo de be jamana kono foi tu kabet kabu o rola malala ya malima foi duma o be ko fa do be vientita ado buka impôt sara ko fonke mais mamun desra ka do kumana olun ko uyere damadi uyere illa man rahim Allah parce que ayaye mo mana kele façon damne ale rebe avancer kata ubunu kale ku danga kenema ebini kale ki danga na folo munun fle o mo bolo o bo mini willa ki lideri jamat guri no fe ebiga ta febiga ke million ke me chaman ci febiga ke milliard ci o fanda nga fanda ya ba no na foi talaka bwala jamana talaka bara fe talaka ke eka kele ya kun ke jonisa kalimatu haqqin yuradu biha batil obeyo ana ma debe chien fo kuma do la nga tega chien ni na ay chien fo nga ma chien aba ode ato anfeya la diriere tununa mo la pew illa man rahim Allah muna wado la halni jamana ka herebe kudola ni ankele ngana fatula ambe bla ko contrôla mali rebe dinga mi ngono na ka du dinga be yode wa jamana imam min to ke o ka dogone ni jamana ka herebe na sigida ka herebe na nga ni de tina fenzura nga kechugo do ina kero ne re kilembe here sorola nga o damandi jamana na
hala nga jamana marala koro go yo de ke jamana flow de sin zabara jamana ka jamana siga sin zabara kono akor munun siena ka surafen di a akor siena ma ngaloka ulu yera be ke fen nga jamana ti ke fen ngamo de dinga kono ulu yera kon be ke fen e bena fedo si ka jamana to la 5 milliards 3 milliards be takade ekelema ni mene ikasi ga eba don kone ekuma son ka si o choina ekumi se ga tanu esra wore fe jamana yera bakuru ba psika hal milliard kema fla kema saba sorot nona o koina abike sawbiye ka here do jamana diunga apseke sawbiye ka jamana ka magu bawdla nga eta ekilin jofur la 3 milliards parce que ebla be bara de kuna ye ministre eba ka fo hal ne san saba sara o tedimbo o kuma ne be ni mine ne data to la ni mo re jamana bara la ko kuma go danga de bulu quoi tasoro ni bila la jamana kuna la dire me ni ko ne ba ni ko shi ire halala ba ke jugudi bi jamana ta dike ma be jamana ko kuna ka dam ne a jamana ko jigila fo planton ni jamana kungan ko ni cirala ni ere ka duta do imso ni dengunga godo iba nyine bo chudi ibi konnanje min gola de bo kele inde ke jamana faratala parce que jamana te dugu kolo e mogo de do islam yonde ngodo e de taraka bla nyemo wala ki galle bo ala biladriya min yini anvle ladriya façon ni mununa o tede wallahi tien fo damate ladriya wa kan fen nigeya ye tien fo be tien fo damate ladriya wala ya kili o psika minye ladriya kuma fo ko keme ka soro wala ya ta jugoro o to ye est-ce que fama dumen temena ya minte kuma ni la minte ladriya ko kuma fo aka discours la oteyo tu ka discours koro lini kala meke fama fon fenana ya nabina ay campagne ken discours mu ye tu yini ku lame la diria ko kuma mba dowla tahal wajulla parce que lu ba don jamana ba kamara tu ko wodo jamana gindo mi o wodo ta fora ka koro ko mo ko temene wo jamana bisige ka tulubo ko ka jamana dun ko fo ka kolo sonjon o gouvernement fana tara ka dmedo afo o gouvernement e kolo mugan sake parce que ni kolo sonjora to e ka kolo de mugan o gouvernement e kolo de susu ka mugan kata ana kuma te baraka koy kuma se ka bla bara jorola anga la jeni وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون بارا يبكما من فوده كدوكي كما يمبالا لا دما نانتو اي بارا يده ndadria kuma ambala ka fotuko minade anga essay ka dokete za dokera che e doni zoro tenza kongo tila minogo tila shioro ko tila bolifengo tila foi ko tila e ka ngade mana hake inna wala jabani ma be kashila jamana inga nga hake oya na fulotude oya sengolawde oya herabatude hal sawlude baraka hake ini jamana na nga ute fandani kule shirote munumbolo utuluka hake ini jamana fele mamunu balo ka gelaw ma utuluka hake ini jamana fele halsa miliar chama bulu munumbolo jamana kanga adulude ma halsa o mo de fana anga la diria kele wi ulu de la diria kuma folo ala kira de laka hondo nyi shi ngorma warko ara mar sahaba wala umar ti jete na fulu bachiku fe bajira dangire me kon ngba bulu ngani na fulu chiku jete lesha min umar kira de kama ho umar ko adi mo ma mi mago bala ka temene ka ko mo ni nga kambe mi tele ala kira dum mo kalandi sallallahu alaihi wasallam hallo asr umar kalliman yassirani yoroma nga ayat darsu dama ko umar ni nafolo ina ni min dili mala ima dili imi bana mini aye
ka ire ka dilli baye ke guyala fo ala da sama kana sima ni nafulu ina ni je nafulu ina ko amine na nyechi biye ka ke ire nyechi na nyechi tie mina ka ka ere ka doma no kera e babara jiso ga kanasi ngai ka la yomoru ya tulami tabal bi milliard chama be munumbulo olu de baraka keleke parce que wa donc occasion de bolu bolo pour que o ka dore suro ka faraka nga foi te munumbulo anto luka kelela bli ni ne do soro do ne ba fo ka nyena ni ma fenzoro kuma mina mba fo ka mai hotel adriede iwa on ye kulela kuma do la ka ko jamana beta akagela akla ko ba soro mbala ka bude doa akla ko ya soro mbala ka anshika atamadea oteo parce que adama de tika ke ko e doron ngan na fa ni e doron e belo chuko kay e shiro kay fe kay e magote mato tala ni e chuko kay doro jamana kay mali e famba de tabia balaka koyi na le retta kay doro jamana kay jamana shima delika joti ni ya ye jamana badunu a lideru a kelekelaw a dɔw yɛrɛ bɛ wuli kɛlɛ kama fantanw ye kuma min na o b'a sɔrɔ e yɛrɛ bɛ kabakoya ko munna nin b'a yɛrɛ bila farati la tan fu la e bɛ kabakoya k'a fɔ se bɛ nin ye nin bɛ se ka fɛn bɛɛ sɔrɔ munna a b'a yɛrɛ bila farati la fantanw nka an y'a ye o mɔgɔw bɛ fantan nɔfɛ kɛlɛ de kɛ f'u ka taa hɛrɛ dɔ sɔrɔ ka se fantanw ma nka anw ta fantan nɔfɛ kɛlɛ ye yanni i yɛrɛ ka hɛrɛ sɔrɔ ni ere here soro ni fanda nunu toye kaba abana ini fanda were ti yon ebli oda to nu kwa ka bonde ba fa kana bo amandi mo ko ndula parce que ni bora na anyana bora olude ka kodo okmana akma sira jamana kono sisa anga kunu nin konnu doka bula anga leje nambe here gida anga furuba here yini anga jamaka here yini anga jamaka lakanda yini anga jamaka lafiya yini makelenga sorote soroida wallahi na yanzigi hal ni miliyar keme ke nyonga ki sigafuna ni ma taw ka hake neglige ni baski ndayana jamana kono ibe mi nguna bi chende ibe mi nguna ite here sorala de yemi zoro ita adamu sorode macam be kelela ya ko famo te hina fando ire miliyar munun soro hina na fanda julla ha na fudu tuku biya ufana chama misiga furaji chama sinsa de ka soro fama ko erete do bisiga hera do se sigida do ma ere munge wani banaduna maliyan bela illa man rahimallah hal karamu hal miliyar be karamu ko kuma dawla na ba faka hera kudo ka bitla ka fuda ay nan wari amnan ga ay nan wari o bugana ni wari muna o baraji de bisura o ete baraji fa ha ce yere ti tabo ka don dawla era atlangu a aya korobi se fo la kalima folo di inna allah ya'muru bil 'adli wa 'ala kulli ya'muru bil kliniya wa alakira sallallahu alaihi wasallam ay kliniya mi angala kliniya mina kira mamina al mar'atu al makhzumiyya o minani shuenna alika bulutikela ne kira kamale mina ko kadi alakira ko min fenga di fe wode bla ko ma shi siga nin ko yusral do fo karsa anna alakira sallallahu alaihi wasallam kira ko atashra fi hadd min hududillah yali bina shurnaldo alaka kirla alaka hakala ode sebe ko alakira kutuba kala ka fo mo ولو أن فاطمة بنت محمد سرقت لقطع محمد يده كو حالي فاطمة نير محمد الدمسوي نيو دي بلاني نوانا بمبابلوتي وكوفي أصر لك أفوي كو ميه مندون حالكي كو أوهي وأبو دوان كو دي ني ما لا فولي كو كو جلا ubikiri boloka kajea nani fanga batigi yake
ni dambe batigi y'a kɛ ni kuntigi y'a kɛ u b'o to yen k'o de ye mandenw halaki ka kɔn aw ɲɛ ko wa ne ta ne ka kiiri to si ne ta bɛ boli bɛɛ de kan hali alakira ka baroda la sallallahu alaihi wasallam alakira yɛrɛ sigiɲɔgɔn a ka sahabaw b'a la kadi ko kira ka baroda yɛrɛ jama maa t'a dɔn min ko ka d'a ye ka tɛmɛ min kan a b'a intéressé bɛɛ la bɛɛ ko ka d'a ye a bɛ bɛɛ bonya an ta bilama a yɛlɛ yɛrɛ dɛ tuma dɔ la a y'u ba yɛrɛ ladiriya ko kɛlɛ la ni wari dɔ dira a yɛrɛ ma k'a k'o baara kɛ a bɛ dɔ fiɲɛ o la contrôleur maa minnu bɛ taa k'u ka taa mɔgɔw contrôler ko taa lajɛ n'a ɲɛna o yɛrɛ kɛra zonw ka kuntigi ye o yɛrɛ kɛ bɛ ka cakɛda mɔgɔw wele a bɔn lundi an kan ka s'a ka yɔrɔ la ye dɛ aw bɛ kow jateminɛ ma kab'o ma se sa avertissement don a bɛ boli ka n'a sɔrɔ so u bɛ ɲɔgɔn faamu ba n'ale taara contrôle la yen a banna a taara buguri de bɔ daba da la a kɔni nana yaala yaala cakɛda la ten dɔrɔn taa rapport kɛ k'a fɔ k'a ka ɲi ladiriya yɛrɛ nɔbɔba o fana ma se ka kɛ ladiri ladiriya kuma fɔlɔw ma se ka kɛ ladiriw ye anw ka ladiriya in a bɛna kɛ cogo di an tila ko ladiriya de ye dabara ye ladiriya de ye kuma gansan ye ladiriya de ye tiɲɛ jalanfɔ gansan ye ko ladiriya de ye i bɛ to a kuma na sisan furusa de bɛna bange yɛrɛ ye i bɛna lajɛ de o kuranɛ y'o de fɔ o ahasiba an-nas an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun ko mɔgɔw b'a fɛ dɔrɔn ka to yen k'a fɔ an limaniyara an limaniyara kɔrɔ ye di limaniya kɔnɔbara bɛɛ b'a la o e b'a fɛ dɔrɔn e ka to yen dɔrɔn n ye ladiri ye parce que i k'i ladiriya kumaw fɔ ayi k'a sɔrɔ i ma lajɛ i bɛ lajɛ de bugunen de bɛ tɛmɛ i yɛrɛ ka sira fɛ n'i sera k'o k'a cogo la o kɔrɔ ye k'i b'a la ka kuma min fɔ i da la o ye tiɲɛ ye i kɛwale la o de y'a to ala ye maa caman lebu jamana in kan yɛrɛ e ye ala ye faama ye dɛ ko albala'u muwakkalun bil mantiq maa caman kun bɛ ŋayaŋaya ni ne don walahi ni ye nin di ne ma sa ni ne don o caman ye ɲɛmɔgɔbayaw kɛ yan ka tɛmɛ hali maa minnu bɛ kɛlɛ la bi wa u ka an k'an teliya a fanga ka di politiki mɔgɔw ma ne yɛrɛ kɔni ka jate la tiɲɛ na adamaden hali n'i tɛ silamɛ ye hali n'i tɛ hɔrɔn ye i kan ka maloya dɔɔnin aw yɛrɛ de y'a fɔ yan k'aw de ye jamana ci politiki mɔgɔ bɛɛ y'a fɔ yan parce que u t'a fɔ nin fɔcogo ye dɛ anw de y'a ci u t'a fɔ ten dɛ nka u y'a fɔ a keguya fɔ cogo min na u ko jamana bɛ dingɛ min kɔnɔ ko dɔwɛrɛ tɛ olu de nɔ don k'u bɛɛ sen b'a la k'u bɛɛ ye dɔ kɛ fɔ jamana dun cilen de don o kuma jɔnni y'a ci olu o mɔgɔ kelenw de bɛ kɛlɛ la ko k'an k'an teliya k'a d'u ma a y'a d'u ma a y'a d'u ma n bɛ se k'a kɛ k'a ɲɛ kɔni maa caman kɔni t'o kɛlɛ la bilen parce que i lajɛra ka kɔrɔ o tari fo n'a sɔrɔ i bɛna tuubi dɛ ni u b'a fɛ ka n'u ka tuubi de jira an na fo n'a sɔrɔ o de don dɛ n'o tɛ i lajɛra ka kɔrɔ a ma ɲɛ k'i lajɛ kun a ma ɲɛ bon ni maa wɛrɛ b'a la ka lajɛ i t'a to o fana ka lajɛ fɔlɔ wa tari n'i tɛ jamana mara la i tɛ se ka baara ɲuman kɛ jamana kɔnɔ minnu b'a la k'u ni yɔrɔnin k'a la maa joli bɛ pɔsiw maa joli bɛ pɔsiw la maa joli bɛ pilasiw la o man ca o a b'a la ka minnu mara o kuma an tɔw ye babugu ninnu de ye an minnu tɛ pɔsiw la an hakili tɛ pɔsiw kan o kuma na an b'a kɛ cogo di sisan an sigi bɛ an b'a la ka mara i bɛ taxes sara i bɛ fɛn jamana ye fɛn o fɛn fɔ i b'a bɛɛ ta n'i m'a ta i tɛ tɛmɛ o n'i sira o sira minɛ Mali la n'i sera péage ma n'i ma wari sara i tɛ tɛmɛ dɛ barasi dalen don n'i t'a fɛ su ka ko i la kɔni u ka kɛmɛ bɔ ka d'u ma o kɛmɛ faralen ɲɔgɔn kan dangaden dɔ bɛna o kɛ sunguruba sɔnna ye ko an tɛ se k'o fɔ n'i ye nin fɔ ko i bɛ nɛni kɛ kutuba la ni dangaden tɛ mun don baliku i fa filanw cɛkɔrɔba sijɛw i ka maa bonyataw maa si tɛmɛ n'o ma kɛmɛ di jamana de y'a fɔ k'a bɛ kɛ ka sirabaw dilan an ka bɛnkan don ko siraba fiɲɛ minnu bɛ kɛ sira la k'olu bɛ dilan n'a ye ko sira kuraw bɛ dilan n'a ye dɔ bɛna bila o directeur la walima ni dɔ bilala o cidenya na o b'o wari ka ko o ta ka t'o di sungurubaw ma
mobili biduru teme wari abota ko di mogotigini do ma shukidi debana dum be joti vieti bakelen zongo do bota ko di mogotigini do ma te ku gateti ngani ni tsekan zieta ga dani nga moto ni police ma fogo vieti akuma na amay mun la dire façon yini jabana ko ni mam mana mine o na fulo dunna ko o kana ke ko bay ani mine ni bena min so mo ma ko bebe wuliki parce que la dire wa idha qultum fa'dilu walau kana dha qurba wala yajrimannakum shana'an qawm ala alla ta'dilu huwa aqrabu lit-taqwa ko na kuma na yekli hal na soro kuma bi bal masrukunga ikatli hal ni bal masrudu ya ene joni bal masrubi magala na be so la diriya ka waliya fu o kunyere na do malla fa na do kulu hal kulu ni magara kulu mi ngam gola wuli ajodo ajote amugo to la de anga kardono ayabla anga kari ayabla ko e joni ko de me ba do to la joni rebe bune shena ma modo ka tiru na kanu yon ba sura domba be karamo kunda domba be politiki kunda aka adomba be ademe ba be kiritige la kunda na mene na ulubi uli pate eni adama de mene na ki no benna jamana abilla jedi na yira ki no taala wallahi hali mamunun ci don ala no lu dobla ki debe on ngana yira ki no bala halle balmadu imanga debe o de ko re ko ladriya ni de minena iwolo de minena kola ko abena moka ajota ya kiri mimbe boli walde ka ikmina min vo walde tala de ibo kele inde fo de tala ki de kanu sorle tu duskun kono e ab fo de ma ko ladri ay juji kibaru me mi am so mnaka do kasola am so do kasola ado be fama ko yinyana akora idi ko alem soni jamana de to bekaka to ni wal muso kun ni ngale ba du kasula na yare muso aka ba du kasula wa nabi la diriya yini abin de yini folo la diriya yini irela ni ko kera alla ja folo ni ngwe ne ka ngai ti chen fola nana be wal ko ngai bi sigite ka ma yere ke chen fola ngane ka ke la diriya ali jamana video kelawge video kelaw e so min be ka mo do kulo bla moro ya min bora yere ka yere kulo bla moro min fora journal suma ay journal su kulo bla moro ba klika ani mo kungari nyona ga am journal su ni yoro kuma do foya ne mai ko journal si shio taka journal si do kulo bla ko parce que oui lu yere ni yoro kuma ango toyi ba ke kumu mo me nani kongo doron kutubala no bena mado ma wo ngolo taka blokoro yete kuno be fo jamana ngaya walla ambe ngolo be mbokoro o kon ni be ma fe alika maliko koro doron aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim al-jalil li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafur الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا قال بيامرك إلا دريي والإحسان أنيما يا الإحسان ما بالك الدمين فيه أنك يوم يكلو فموكو جنتنا فما ni hina ni heren ngania chetigi bila ka nyeshi mala fuluma ala bi deme ala bi koloshi ala bi tanga o ala ka layjuyi nga na kera kuma muni niyete ka mo nige doro ka fo ki ka layni u ka herenga ala de duwe famay innahu alimun bi zati sudur ala de bi duskun kono kodon ma tsiga fendugo ala la lo kera ala ka deme bi boy no fe e bi yere o pa yini mbaw bi soro de munum bi no fe o lo be kuila o ma tsigi tanga o made o de fanga teme no soro e ni mfoya ka ba ku damne
fanga kan yere malasa ni yere koloshi fanga be koloshi ni ala ka koloshi de donc dusukun be ala de bolo fama o fama ni dangarla la diɲɛ kɔnɔ kuma dɔw la min yɛrɛ jɔn b'i kɔrɔ ale hakilila tun ye dongo n bɛ karisa kɔlɔsi a kanu bɛ na n bɛ jɛnni kɔ walasa a ka kɔlɔsi o mɔgɔ kelen in de ala y'o de dusukun yɛlɛma bi a ka mugu ci la wa huwa muqallibul qulub donc dusukun bɛ ala de bolo fana a se bɛ ala de ye k'i kɔlɔsi ala kelen de bɛ se ka jɔn kɔlɔsi nka n'i siranna ala ɲɛ a ka jɔnw na ala b'i kɔlɔsi ala t'i labila nka n'i ye ala ka jɔnw tɔɲɔ ka dan sago komi o bɛ aya yɛrɛ ɲɛfɛ ye n'i y'a dara mɔgɔw ka